Nyata jakanso filɛbaga bɛɛ lajɛlen aw minnu sɔgɔlen nɔ la nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hakaja bɔlɔlɔsiraw fɛ amadɔdenya ka fɔ ni aw ka kunnafoni waati selen nyata jakanso sanfɛla la ka bɛn bi tarata donya ma jamatari ula kalo tile 29 hijira 1443 dɔ la aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ ni min ye ɲɔgɔndan belebele ye ka taa faso baara la o baaraw bɛna daminɛ sɔni o kama minisiri so min ka baara ɲɛsinnen don o kɔɲɛ ma o ka chef de cabinet bi sɔgɔmada in na ale taara yala concours in dossier minɛyɔrɔw la. Coronavirus banabagatɔ bɛ ka caya an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ nin dɔgɔkun laban ninnu na bawo min tun ye kunun ta ye n'o ye janvier kalo tile 3 ye a yirala k'a fɔ ko maa 257 coronavirus bana yira o de la an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ an bɛna walawalali kɛ aw ye journal in kɔnɔna na. An man to yen ka taa Guinée jamana kan a yirala k'a fɔ Guinée jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye président Alpha Condé ye yamaruya dira ale ma walasa a bɛ se ka furakɛliw kɛ jamana yɛrɛ kɔ kan. An bɛ bi kunnafoni dayɛlɛ ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ye an ka dolanci kɛnɛba min bɛ Bamako yɛrɛ faba la kɛrɛnkɛrɛnnenya Yirimajɔ n'o ye stade du 26 mars ye a kɔni yirala k'a fɔ ko ɲɛda kura kɔni dira ale ma bawo wagati la an ka nin dolanci kɛnɛ in kɔni tun tiɲɛnen don confédération africaine maaw olu tun ye a kɔni ɲɔngiri ka bɔ ndolanci la ni dolanci minnu tun bɛ ka kɛ walasa ka taa diɲɛ balontan kɛnɛba kan Qatar 2022 sanw na farafina ndolanci tɔnw fɛ min ye bi kɔni ye tarata janvier kalo tile 4 an ka dolanci kɛnɛ in kɔni kolobo karili kɛra an ka jamanakuntigi fɛ colonel Asimi Goita ani an yɛrɛ ka jamana maaba caman i n'a fɔ an ka jamana marakafo ɲɛmaa n'o ye Dr Shogɛla Kokala Mayi Gaye ka se mɔgɔ wɛrɛw caman ma a kɔni yirala k'a fɔ ko min ye an ka nin dolanci kɛnɛba ye sa n'o ye 26 mars ye ko a kɔni tun ɲɔngirila ka bɔ dolanci baaraw la ka fara dolanci kɛnɛ 22 kan farafina yɛrɛ gun kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko dolanci kɛnɛ in kɔni a bilala minɛ min kɔnɔ nin sen na sa o kɔni bɛ kɛ sababu ye min bɛ confédération africaine de football maaw olu ɲɛfa kosɛbɛ. Ka kɛ ni ɲɔgɔndan belebele min bɛna kɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ walasa i bɛ se ka taa faso baara la cogo min na n'o ye fonction publique concours ye bi sɔgɔmada in na min ye chef de cabinet ye nin minisiri kofɔlen na o kɔni wulila walasa ka tɛ i ɲɛda baara minnu bɛ ka kɛ nin waati in na n'o ye maaw ka dossier minɛli ye centre national de concours yɛrɛ la a tun ni a ka minisiri so kofɔlen baarakɛɲɔgɔn caman tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kan tɛnɛɲɛta tɔgɔ la Ali Kulubali ani Salifu Ɲare u seginna ni min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ. ɲɔgɔndanba min bɛ yen n'a bɛna kɛ février kalo nata san 2022 yaasa fɛn ye maliden minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka don fɛn ye faso foroba baaraw la olu na se ka o ɲɔgɔndanw kɛ cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ minisiri so min ka baara kɔni ɲɛsinnen don o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli ma n'u b'a wele ko ministère de la fonction publique olu ka maaw kɔni kɛmɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa o baaraw na se ka kɛ jɛlenya ani filɛ ye tilenya kɔni ka cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ ka fɛn ye cakɛyɔrɔ min bɛ nin concours ni ɲɔgɔndan ninnu kɔni labɛn yaasa ka taa bɔ kɔnɔna ka maaw kɔni jateminɛ ani ka olu fana ka gɛlɛyaw kɔni dɔn maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka se o bɔ gɛlɛya kɔni kɔnɔ cogoya min de la o de la maa kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen ni o kɔni taala minisiriso yɛrɛ kɔni cogoya la ale kɔni y'a jira k'a fɔ baaraw bɛ ka tɛmɛ sira min kɔni fɛ ko o kɔni kɛla nimisi wasa ye wa nisɔndiyalen. Bon ne ka kɔlɔsili la an bɛ se ka fɔ n ko nimisi wasa sɔrɔla parce que d'abord yali concours in bɛ boloda an tun ye jateminɛ kɛ ka lajɛli kɛ réclamation caman tun kɛra donc an ye gafe dɔ bila sen kan n'a bɛ f'o ma ko manuel de procédure o manuel de procédure a b'a yira ka an bilasira concours nin kan ka kɛ cogo min na kabini réception yɔrɔ fo kana traitement na fo kana dépouillement na fo kana correction na ani proclamation des résultats a bɛɛ bɛ ka yira donc an nana sɔgɔmada in na kunu sɔgɔma fana tun bɛ yan an nimisi wasara parce que an y'a ye an ye procédure minnu bila en place a procédure u bɛ ka waleya ni denmisɛnninw nana lisiw bɛ yen
mɔgɔw bɛ minnu b'u bilasira minnu b'a f'u ye u kan ka taga cogo minnu na u kan ka kɛwale minnu kɛ walasa u ka dossier bɛ se ka ɲɛ cogo min na donc an y'a jateminɛ ka lajɛ vraiment kunun dɔrɔn u ye premier jour ye an ye dossier min sɔrɔ ka jɔn dossier 200 ye bi ta fana ka ca o kɔrɔ de ye ko information tɛmɛna et que baara ɲininaw fana wulila k'u jɔ o bɛɛ ye satisfaction dɔ fana ye bon ne yɛrɛ ni denmisɛnnin caman kumana ni mɔgɔ caman kumana minnu nana baara ɲini na u yɛrɛ ye u ka satisfaction yira n na hali minnu nana n'u ka dossiers ye n'a sɔrɔna besoin ma exprimer olu ka yɔrɔ la n'olu tɛ se ka taa concours la olu nisɔndiyalen taara parce que a yiral'u la k'a fɔ a kɛra cogo minnu na a bɔra ni taabolo minnu ye donc équipe minnu bɛ yan c'est pour que ka information di mɔgɔw ma concours in dɔrɔn tɛ dɛ mais concours yɛrɛ bɛ kɛ hokumu minnu kɔnɔna la ka se ka mɔgɔw bilasira pour que bɛɛ bɛ kunnafoni sɔrɔ. nka n'i ye nin baara in kɔni jateminɛ hinɛ ye k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ yen ni olu kɔni ka gafe kalan gafe o kɔni ma se ka ye o kɔni ni ɲɔgɔndan ninnu kɔni na ni u b'o wele ko LMD n'u ye lisansi maaw kɔni ye nka fɛn min ye nin maa kofɔlen in a kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don jamana bɛ baara fɛn fɛn kɛ walima jamana bɛ maaw ɲinini min kɛ a b'i jateminɛ de yaasa fɛn min ye jamana o mago bɛ maa min na ka se ka olu kɔni ta ko nin baara ninnu kɔni kɔnɔna na tiɲɛ don fɛn min ye maa dɔw bɛ yen olu kɔni ma sɔrɔ nin na ko nka jamana bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ ni maa 883 la olu minnu ma y'a la ko don nataw la baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa maaw na se ka u ka hakɛw kɔni sɔrɔ cogoya min na. bon k'a fɔ ko u ka gafe ma sɔrɔ ko an b'a fɔ aw ye cogo min na ni tali bɛ kɛ pour que ka don fonction publique la laɲini bɛ kɛ ministère fɛ département fɛ baarabolodaw fɛ besoin minnu b'u la olu magoya bɛ diplôme sugu minnu na ani profil minnu na u b'o fɔ n'u y'o fɔ ministère b'olu fara ɲɔgɔn kan k'a jate minɛ k'a lajɛ besoin minnu bɛ ani se min bɛ jamana ye wagati min na ka se ka min kɛ ka se ka min waleya ala nana kɛ ɲinan ta in kɔnɔna la besoin ma exprimer olu ka yɔrɔ fanfɛla la bɛɛ ma a bɛɛ tɛ besoin ma exprimer olu ka yɔrɔ fanfɛla la mais an bɛ fɛ maaw ka min faamuya nin concours in a bɛ ka kun cɛ 2022 mais 2021 concours de don parce que concours ma kɛ 2020 fana donc baaraw bolo dalen don fɛɛrɛ bɛɛ bɛ ka tigɛ pour que ka baara continuer avec les services techniques k'a jateminɛ k'a lajɛ recrutement kura min bɛna kɛ 2022 yɛrɛ fana kɔnɔna la o fana b'a la boloda sɔɔni pour que bɛɛ bɛ se ka jateminɛ cogo min na mais ko an b'a fɔ cogo min na ni baara min ɲɛti tɛ yen wagati min n'i y'a ta a bɛ kɛ degun ye jamana ma a bɛ kɛ degun ye baarakɛyɔrɔ ma a bɛ kɛ degun ye baarakɛla yɛrɛ ma min taara baara la parce que dɔnniya min b'a la a tɛna se ka a kɛwale. o kɔfɛ fɛn min ye centre national de la fonction publique olu ka maa ɲɛma ale kɔni ye ɲɛfɔli yɛrɛ de kɛ maaw kɔni ye fɛn min ye concours in n'u ye nin ɲɔgɔndan ye a bɛ kɛ mali fan bɛɛ lajɛlen de fɛ wa ani concours in yɛrɛ n'i b'a fɛ ka yɛlɛma bolo don i ka sigida la a bɛ kɛ cogoya jumɛn de la a kɔni y'a jira k'a fɔ nin concours in ko a bɛ kɛ mali fan bɛɛ lajɛlen de la wa maa bɛɛ lajɛlen de bɛ se ka i sen don a la maa d'a ma fɛn min ye gafe min ko fɔlɔ u ka kunnafoniw kɔnɔ ni o gafe bɛ i kɔni bolo. bon concours ni d'abord an bɛ mɔgɔ 800 mɔgɔ 80 ani mɔgɔ 3 o de bɛna ta olu de bɛna ta ɲɔgɔndan in kɔnɔna la an b'a fɔ min ma catégorie o bɛɛ lajɛlen b'a la concours nin ye national ye bɛɛ mali bɛɛ ta don denmisɛnnin o denmisɛnnin ni san sera san 18 ma ni diplôme b'i bolo e k'o diplôme de b'an ka communiqué la e bɛ se ka participer concours nin na o tɛmɛnen kɔ région kɔnɔnaw fana b'a la Kayibaw la Sikaso b'a la Segu b'a la Mopti b'a la Tɔnbɔkutu farala ka ɲina à cause insécurité min bɛ Mopti ni Tɔnbɔkutu cɛ Tɔnbɔkutu candidat tun bɛna concours kɛ Mopti de mais bingalikɛlaw ni fɛnw bɛ yen finalement u ye Tɔnbɔkutu fana fara kan Gawo fana b'a la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko région minnu ma cité ko olu ma jate k'olu denmisɛnninw tɛ participer u bɛ participer mais u bɛ participer cogo di ni yɔrɔ yɔrɔ y'u ja u b'u ka demande bila yen hali n'i bi Sikaso n'i bɛ fɛ ka concours kɛ Bamako an ka fiche d'inscription na casew bɛ yen nɔ minnu bɛ cocher i b'o cocher n'i ye Bamako cocher i bɛna concours kɛ yan n'i bɛ Bamako yɛrɛ n'i bɛ fɛ ka taa Gawo i mana i ka dossier bila i bɛ Gawo cocher concours wagati k'i sɔrɔ Gawo ye i bɛ composer donc différence ma bɔ a la pour l'instant l'état faso sera ka région 6 de ta mais progressivement
peut-être toutes les régions bɛɛ lajɛlen bɛna nin yɔrɔ sɔrɔ concours kɛ in kɛnɛ kan. Ministre so min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye furuba baara ko ɲɛnabɔli kɔni ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen kɔni wele k'a fɔ ɲɔgɔndan min filɛ ka kɛ nin ye nin ye san 2021 ɲɔgɔndanw ka baara wɛrɛw bɛ sen kan yaasa san 2022 olu baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ maa minnu bɛ yen ni u ma u yɛrɛ ye nin kɔnɔ u ko dusumayɔ fɛn ye jamana ɲɛmaaw bɛ baaraw de la yaasa fasoden fɛn fɛn bɛ e de ye kalan kɛ faso ye yaasa i na se ka taa ka baara kɛ faso kɔni cogoya min na walima faso na fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini yaasa maaw bɛɛ lajɛlen na se ka fɛn ye dɔɔni kɔni kɛ faso kɔni ye walima ka dɔɔni kɛ ka se ka bɔ fɛn ye gɛlɛyaw kɔnɔ cogoya min na. Burkina Faso jamana kuntigi n'o ye Roch March Christian Kabore ye ale ye an ka maa cilenw bisimila n'o ye Ablaye Diop ye ani a ka maa tɔw o kɛra kunungo janvier kalo tile 3 tilegan fɛla yɛrɛ la a kɔni yirala k'a fɔ nin ciden kofɔlen ninnu u ka ɲɛmaya kun bɛ maa min bolo sa o de ye Ablaye Diop ye n'o ye Mali ministre min ka baara bɛnnen don Mali yɛrɛ ani jamana wɛrɛw tɔ o cɛ dilanni ma o kɔni taara sɛbɛnfura kofɔlen di Burkina jamana kuntigi ma sɛbɛnfura kofɔlen min ye sigikafɔba min kɛra an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o ye assise nationale ye n'o yɛrɛ kɛra décembre kalo tile 30 tɛmɛnen o jaabi minnu sɔrɔlo kɔnɔna na ani laɲini ninnu u kɔni y'o kɛ gafe ye ka taa o di Roch March Christian Kabore ma. Kɛnɛya ko lahaliyaw la min ye coronavirus ye o kɔni a bɛ ka fanga sɔrɔ kura ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na bawo ni jateminɛ kɛra kunungo jaabiw la kunun n'o tun ye janvier kalo tile 3 ye a kɔni yirala k'a fɔ maa 257 de jateminɛ la an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ coronavirus banakisɛ yera maa minnu na an kɔni wulila ka se an ka sigida sabanan dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen nɔ ni an ko ma ko centre de santé de référence commune 3 dɔgɔtɔrɔkɛ min bɛ yen nɔ n'o ye Amaduna Lasina Sise ye ale ye dɔgɔtɔrɔ ye wa yirala k'a fɔ ko point focal covid do fana nin yɔrɔ kofɔlen na ale bɛna da don coronavirus kungun na an ɲɛɲɛ na k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye tɛni ta tɔgɔ la Maimuna Kulubani ani Laji Mamadu Tarawele an ka jɛ ka u ka bolonɔbila lajɛ. Coronavirus ye fiɲɛbana ye min donna an ka jamana kɔnɔ o senfɛ an ka jamana ɲɛmaw ye wulikajɔ bila sen kan. Coronavirus ye bana dɔ ye n'i ko k'i b'a ɲɛfɔ a banakisɛ a bɛ na a bɛ sɔrɔ fiɲɛna bana ni magara par contact a bɛ sɔrɔ o de fɛ. Dr Amadou Lamine Sise ka fɔ cogoya la coronavirus pikiri in kɛcogoya b'a la wa a kun kɛrɛnkɛrɛnna maa damadɔw de kama. A daminɛ wagati a fɔra ko cible comme a kɛrɛnkɛrɛnna groupe damadɔ de la agent de santé dɔgɔtɔrɔ médecin ka taa infirmier ani hali minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la comptable ni fɛ a bɛɛ mɔgɔ bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ de façon générale an b'a fɔ ma ko agent de santé kelen filanan mɔgɔkɔrɔbaw minnu si b'a daminɛ san 60 ka yɛlɛ o filanan a sabanan minnu misalila tension ni diabète ani sinzan ani koloci ninnu n'o bɛ mɔgɔ la k'a daminɛ san 16 ka yɛlɛ o fana bɛ se ka kɛ vaccination in boloci daminɛna o waati la n'olu groupe 3 de a nana se yɔrɔ dɔ la dɔw tɛ ninnu groupe si la olu tɛ dɔgɔtɔrɔ ye u si ma san 60 sɔrɔ ni ye bana minnu fana a t'u la mais bɛ fɛ k'a kɛ donc gouvernement ko y'a ɲini sisan k'olu fana k'a ta k'a daminɛ san 30 ka yɛlɛ hali ni fɛn t'i la i tɛ dɔgɔtɔrɔ ye foyi t'i la i bɛ se k'a kɛ fana. Dɔgɔtɔrɔ min ni olu ka baaraw yɛrɛ ɲɛsinin bɛ boloti ma commune 3 CCRF kɔnɔna la ni Aramata Nantume ye o ɲɛmaa dɔ ye ale y'a jira k'a fɔ ko baara in kɔni daminɛ gɛlɛyar'u bolo kosɛbɛ ka da ka maa caman tun ma faamuyali sɔrɔ pikiri in na. Kun fɔlɔ la mɔgɔ kun hésitera mais actuellement mɔgɔ bɛ ka na hali sisan mɔgɔ bɛ ka na ne yɛrɛ y'a kɛ les 2 doses a ma fɛn kɛ ne kɔni na parce que mɔgɔw furaminɛ cogo tɛ kelen farisogo la k'a fɔ hali pikiri da k'a ye ne sɔgɔ ma fosi kɛ ne na minnu bɛ so jusqu'à présent u ka bɔ u ka na c'est mieux bana kunbɛ o ka fisa ni bana furakɛ. Bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ dɔgɔtɔrɔw ka fɔcogo la a bɛ wagatinin bɔ min bɛ tali kɛ coronavirus bana maa caman kun dalen tɛ ni bana kofɔlen in na kuma tɛ a pikiri ma nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi maaw bɛ ka wuli ka taa ni pikiri kofɔlen kɛ dɔɔni o maa dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ seereya di an ma. N dalen don a la n'a fɔra ko a min kɛ n'i m'o kɛ min ma ne sɔrɔ i yɛrɛ m'o ɲini
ni mɔgɔ si tɛ ne bara min ma kɛ o tɛ yen. Ne bɛ ɲini bɛɛ fɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka essayer ka vaccination kɛ vaccination ka ɲi foyi t'a la mɔgɔ y'a interpréter cogo de la ko a bɛ nin kɛ k'a sɔrɔ fɛn t'a la mɔgɔ tun b'a faamuya mais mɔgɔ an ka essayer ka agents sanitaires les agents de santé u ka essayer ka mɔgɔ sensibiliser toujours n'a ma mun ɲa mɔgɔ ye a t'a changer quoi. Hakilila jiginna janvier kalo tile 3 san 2022 coronavirus banakisɛ yera maa 200 ani maa 57 de la. O de la boli kumadɔn o ka wusa an sen ka di ye a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ yɛrɛ minɛ waleya minnu ni o fɔra bɛɛ lajɛlen ka olu sabati ani ka tila ka wuli ka taa coronavirus pikiri kɛ yaasa dan bɛ se ka kari ni bana kofɔlen na. An ka sɛnɛkɛyɔrɔ kɛnɛba min bɛ Segu mara la n'o ye office di Niger ye olu kɔni ye u ka lajɛ kun 49 kɛ alamisa tɛmɛnen Segu yɛrɛ kɔnɔna na wa dunanjigin so min bɛ yen nɔ n'o an ko ma ko hôtel Indépendance de Segu lajɛ in yɛrɛ denfaya kun bɛ maa min bolo sa o ye office de Niger ma ɲɛma yɛrɛ ye min ye lajɛ in ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye lajɛ min tɛmɛna sani lajɛ in yɛrɛ ka kɛ n'o ye lajɛ kun 48 ye jaabi minnu sɔrɔla o ko la ani ka fɛsɛfɛsɛli kɛ campagne na n'u ko ma ko campagne agricole 2020-2021. Sɛnɛ baaraw ni olu kɛra anw ka jamana kɔnɔ san 2021 kana san 2022 la a kɔni yirala k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw yɛrɛ donna o baaraw kɔnɔna la ni o dɔ bɛ tali kɛ engrais ko la engrais minnu yɛrɛ bɛ ni an ka jamana gouvernement yɛrɛ kelen do k'i jɔ ni a ye n'a bɛ fɔ ma ko engrais subventionné a kɔni yirala k'a fɔ ko 100 sara la 36 bonyongo mɔgɔw de kɔni tun bɛ o yɛrɛ la ka se ka baara ninnu kɛ ka ɲɛ cogoya min na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye kɔni ko n'i y'a jateminɛ ko hectare yɛrɛ kelen kɔnɔna la k'u kɔni ye engrais bɔrɛ 3 bonyongo de sɔrɔ ka sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni tun mago bɛ bɔrɛ 6 bonyongo de la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye engrais ko ye hali sisan nɔ ko dɔ yɛrɛ farala u sɔngɔ kan barisa engrais ɲɛnama yɛrɛ kɔni tɛ sugu kɔnɔna la ni wagati in na engrais mun bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko urée a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni tun bɛ sɔrɔ 3,800 ni a kunkanfɛn de la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ale yɛrɛ kɔni bɔrɛ nana fo 6,000 de kɔni na ka fara o kan a kɔni yirala k'a fɔ ko kɔnɔw fana ye tiɲɛni kɔni kɛ an ka foro kɔnɔnaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la office du Niger yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de la cakɛda mun yɛrɛ sigilen don sɛnɛfɛnw lakanali la n'a bɛ fɔ o ma ko service régional de la protection des végétaux olu maaw kɔni wulila ka teliya ka taa dɛmɛ yɛrɛ don office du Niger sɛnɛkɛlaw ma fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye olu kɔni ye a laɲini dɛmɛ ka don olu ma barisa kɔnɔ ninnu kɔni ye tiɲɛni se u ka sɛnɛfɛnw ma ka fara o kan u b'a laɲini u ka ji yɛrɛ sɔrɔ ji min bɛ se ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labɔ o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ a ɲini état k'i jɔ ni engrais ninnu bɛɛ lajɛlen ni n'a bɛ fɔ o ma ko subvention pleine wa fɛn min ye bɔrɛ 6 de hectare kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni olu mago bɛ se o ma o ka di u ma ka fara o kan u mago bɛ sɛnɛsiw fana la walasa sɛnɛ baara minnu kan ka wuli sankura nata in na o yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na fɛn min ye office du Niger maaw ye a kɔni yirala k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛw bila sen kan walasa kasara bina sɛnɛkɛla minnu ka foro kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni ma u bɛ se ka senbɔ ji wari saraliw yɛrɛ la ni wagati in na o de la yirala k'a fɔ ko nin kɔni bɛna perte la don office du Niger kun perte min bɛ taa fo 400,000 o ni a kunkanfɛn yɛrɛ de la office du Niger maaw u kɔni bɛ a laɲini sɛnɛkɛlaw fɛ kasara ma bi minnu yɛrɛ ka foro kɔnɔnaw la u k'u jija fɛn min ye ji wariw ye u ka olu sara u sara cogo ɲuman yɛrɛ la walasa ji siraw bɛ se ka ladon ka ɲɛ cogoya min na office yɛrɛ kɔni kɔnɔna la office du Niger ɲɛmaaba ale kɔni a yira k'a fɔ ko sɛnɛbaara kura minnu wulitɔ filɛ anw ka jamana kɔnɔ ko laɲini caman kɔni bɛ a la ni o dɔ bɛ tali kɛ ka se ka malo hectare 143 bonyongo de kɔni sɛnɛ anw ka jamana kɔnɔ u b'a fɔ mun yɛrɛ kɔni ma ko ripadi ale tɔn hakɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔnen don anw ka jamana kɔnɔ o bɛ taa fo tɔn 90 bonyongo o ni a kunkanfɛn de la nakɔ sɛnɛ yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko tɔn hakɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔnen don o la o bɛ tali kɛ tɔn 400 o ni a kunkanfɛn bonyongo de la sɛnɛmisɛnninw n'a bɛ fɔ olu ma ko culture de diversification tɔn hakɛ min kɔnɔnen don o yɛrɛ kɔni na o bɛ tali kɛ tɔn 116 o ni a kunkanfɛn de la office du Niger ɲɛmaaba ale y'a yira k'a fɔ ko budget hakɛ min yɛrɛ kɔni bilala san 2022 baaraw yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sɛnɛko yɛrɛ kɔnɔna la ko bɛ taa jɔli kɛ ko fo sefa wari miliyari 34 o ni a kunkanfɛn de la lakanako kunnafoniw na kabini desanbu kalo tile 30 san 2022
ani kelen min ye an kɔni ka lakanabaw ye wolomasiri tabaw ni polisilakaw o b'o la gendarmelakaw garde maaw ka se hali protection civile maaw ma olu kɔni bɛ munumunu salo la Tombouctou yɛrɛ dugu kɔnɔna na ni an ko ma ko patrouille mixte opération yɛrɛ tɔgɔ dara sa ko opération kunnafoni ka yala ka se ka Tombouctou yɛrɛ sigilamɔgɔw yɛrɛ u ka kuma ɲɔgɔnya cogo min na min kɔni ye kɔlɔlɔw ye minnu bɛ taa marifa kow la ani waleya wɛrɛw min bɛ dankari kɛ Tombouctukaw yɛrɛ ka ɲɛnamaya la ka se ka fɛsɛfɛsɛliw ko o kow la o ni Tombouctou sigida maaw a kɔni yɛlɛla k'a fɔ ko min ye opération ye sa a kuntagala bɛ t'i jɔ fo dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn mɔyɔngo la o yɛrɛ kɛra mɔgɔ min ka laɲini na sa o de ye commandant du 5e région militaire et chef du secteur 3 Tchadre centre de Maliko Amadou Ɲambele ale ye ɲɛɲini minnu k'a ko la an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Ni wulikajɔ min bilalen filɛ nin ye sen kan anw yɛrɛ ka jamana finitigilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisilakaw ka taa se gendarme ma garde national ka taa se hali an ka jamana finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni kasara kɔni ye maa sɔrɔ minnu bɛ wulikajɔ kɛ walima ka kasara yɛrɛ ɲɛsigi ni a bɛ f'a ma protection civile u bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri de kɛra sababu ye ka nin wulikajɔ in bila sen kan ni a bɛ f'a ma opération kunnafoni Tombouctou yɛrɛ dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la nansarasan yɛrɛ laban waatiw ka na nansarasan yɛrɛ san yɛlɛma daminɛw la min ni an filɛ o daminɛ waatiw yɛrɛ la walasa lakana yɛrɛ ka se ka sabati dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni munumunu salo kɔni bɔra Tombouctou yɛrɛ dugu kɔnɔna na ni ka i kunda u yɛrɛ ka suguba kan o cogo kelen na rond-point bougie ni o fɛnɛ Tombouctou yɛrɛ dugu camancɛ yɔrɔ dɔ ye munumunu salo taara kɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na u ka sugudennin dɔw kɔni bɛ yen nɔ u tɛmɛna nin yɔrɔ kofɔlenw bɛɛ lajɛlen na ka taa se kabara yɛrɛ sira ma n'u kɔni ye mototigi min kɔni ye k'a fɔ moto bolicogo yɛrɛ ma i fɛ walima maa saba minnu kɔni bɛ yɛlɛ moto kelen yɛrɛ sanfɛla la o kangarimadaw kɔni fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ kɛra wa u ye bilasiralikan yɛrɛ caman di maaw ma moto yɛrɛ dansako boli walima mobili yɛrɛ dansako boli ka kangarida kɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma o kisa kelen nɔ ka bilasiralikan yɛrɛ caman bɛ wa u y'a yira k'a fɔ olu ka wulikajɔ ninnu dabɔkun de ye maa minnu kɔni bɛ ɲɛnaminifɛn yɛrɛ min ni ka yɛlɛ bolimafɛnw yɛrɛ sanfɛ olu bɛɛ lajɛlen ka dabila o cogo kelen na commissaire min kɔni bɛ Tombouctukaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin cɛsiri ninnu dabɔkun ye min ye o de ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ nansarasan yɛrɛ yɛlɛmali ka taa se a daminɛ waatiw yɛrɛ ma u ka se ka kɛ lafiya yɛrɛ ani basigi yɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ degunba kɔni ma u sɔrɔ wa ni yɛrɛ Tombouctou yɛrɛ dugu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dugu sumalen don basigi yɛrɛ bɛ dugu min kɔnɔna na nka o bɛɛ n'a ta ni ye nansarasan yɛrɛ yɛlɛma waatiw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sirabakan kasara yɛrɛ kɔni caman bɛ kɛ nin dugu kofɔlen na walasa olu kana se ka kɛ cogo min na nin cɛsiri de bila kun ye sen kan o waleyaw n'a ɲɔgɔnnaw ye lakanaba kɔni caman ye nin baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ gardelakaw gendarmelakaw ka taa se polisi protection civile u bɛɛ lajɛlen de jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka se ka nin cɛsiri in bila sen kan nansarasan yɛrɛ yɛlɛma waati ka na bila a daminɛ waati ninnu na Tombouctukaw kɔni ɲininkali olu y'a jira k'a fɔ nin ye hakilina ɲumanba ye walima nin ye waleya ɲumanba kɔni ye ka ɲɛsin Tombouctou yɛrɛ dugu ma nin bɛ se ka kɛ sababu ye maa minnu kɔni bɛ dansago yɛrɛ kɔni kɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na dan bɛ se ka siri olu ka waleyaw dan na cogo min na o cogoya kelen na nin bɛna ni basigi ani hakilisigi yɛrɛ ye dugu kɔnɔden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo wa u kɔni ye foli ta k'an ka lakanabaw yɛrɛ sɛgɛrɛ olu mun ye nin wulikajɔw bila sen kan o cogo kelen na kibaruyaw y'a jira k'a fɔ lakanabaw kɔni y'u ka baara in kɔni kɛ lafiya yɛrɛ kɔnɔna na wa k'a sɔrɔ gɛlɛya kɔni ma bɔ a la bari u sera maa o maa ma k'a fɔ u na bilasiralikan di olu bɛɛ lajɛlen ma olu kɔni sɔnna ka don u dugannadaw yɛrɛ fɛ min kɔni kɛra lafiya yɛrɛ Tombouctukaw yɛrɛ bolo nansarasan yɛrɛ yɛlɛmali ka na sankura yɛrɛ kɔnɔnaw la an b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ k'an ye an balimamuso Sumu Yatara fɛ. Guinée jamana ɲamakoro Alpha Condé ni a yɛrɛ si bɛ taa san 83 la n'a kɔni ka fanga dafirila ka bɛn septembre kalo tile 5 ye finitigilakaw kɔni fɛ a yamariyara ka bɛn jumadon ye décembre kalo tile 31 k'a ka taa furakɛ jamana yɛrɛ kɔ kan o bɛnkan kɔni bɔra finitigilakaw ale ni CEDEAO jɛkulu maaw kɔni na nka kalo kelen de kɔni dilen don a ma n'a taara furakɛli la a ka segin ka na Guinékaw fɛ yen nɔ a bɛ bɔ don min na ka taa furakɛli la o kɔni ma fɔ mɔgɔ ye hakilila jigila Guinée jamana mun ye a ɲaninen don wa Guinée jamanadenw yɛrɛ sɛgɛnnen don k'o sababuya kɛ fantanya jugu ye wari dunko jugu yɛrɛsago kɛ o kɛra sababu ye ni fanga dafiri kɛra nisɔndiya koba ye ka taa Guinée jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la maa mun bɛ u ka fanga ɲɛmaya la n'o ye colonel Doumbouya ye a y'a kale k'a di jamanadenw kɔni ma k'a bɛna kalafili jɛlenw kɔni labɛn
Libi jamana kunnafoniyaw la ka kɛ n'u ka jamana ɲɛmaa kalafili mun bolo dalen do ka bɛn ni janvier kalo ye cakɛbɔnasoba bilalen do ka kalafili kɔɲɔw labɛn n'a bɛ fɔ a ma Haute Commission Nationale Électorale u ye ɲɛfɔli dɔ kɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 3 ye u ko mun ye ni jamana ɲɛmaa kalafili ɲɛ k'a bɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ sabula k'u ka jamana lakanama sabati politikimaw tɛ ka ɲɔgɔn faamuya wa ka fara u kan jamana yɛrɛ cogoya la kalafili kɔn tɛna se ka kɛ ka ɲɛ jɛya kan Libi jamana kalafili kɔɲɔ sariya a bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye o kaso kalafili kɔɲɛnabɔba a kɔni y'a jira ko janvier kalo tile 24 ko kalafili kɔn tɛna se ka kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmaw kɔni bɛla k'a laɲini cogoya min na sabula ko kabineti sa ko namara caman ba de bi kalafili kɔɲɔ na olu tala ka se ka mulu lajɛya wa olu tɛna se ka mulu kunbɛ fana ko kaso ko maa 100 de kun y'a jira k'a fɔ u bi fɛ k'u kanbɔ Libi jamana ɲɛmaya nɔfɛ ko nka bi olu sera k'a bila ka taa fo maa 20 la hali bi ko jɛya kɔni ma sabati Sudan jamana kɔnɔna na mun ye lakana maaw ye olu carila jamana fanta a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena Khartoum kɔnɔna na an'u ka duguba caman yaasa mun ye wulikajɔkɛlaw ye mulu wulilen do k'u jɔ fo fanga in ka ɲɔngiri olu bɛ se ka kunbɛn cogoya min na hakilila jigila kabini octobre kalo tile 25 Sudankaw fɛ yen nɔ jamanadenw kɔni kelen do k'a jigiya ko mun ye surasi fanga ye u ka wuli ka bɔ u kunna civil dɔ ka sigi ni wagati laban in na u ka ministre ka maa ɲɛma ni o tun ye civil ye Abdallah Adok o y'o fana bɔ fanga la o kelen kɔfɛ ka fanga bila jamanadenw ye wulikajɔ kɔni cari tuguni wulikajɔ sen fɛ u y'u kunci u ka finitigilakaw yɛrɛ ka QG yɛrɛ ma u ka jamana yɛrɛ faaba kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla finitigilakaw fana kelen do ka cɛsiri boloda yaasa jamanadenw ka masiba kana bonya nka kabini fanga dafiri kɔni kɛra ka bɛn ni octobre kalo tile 25 ye mun ye Sudan manifestant ma 57 ye olu kɔni fatura o laseliw kɛra kɛnɛya tigilamaw fɛ hakilila jigila san 2019 u ka jamana ɲɛma n'o ye Umar El Bashir ye wulikajɔ kɔni kɛra senna ni k'o bɔ a jɔyɔrɔ la o fana don masina in na maa caman fana bɛ olu bɔnɛna u ni na kosɛbɛ ni bɛɛ kun ye laɲini kelen de ye ko civil de ka sigi fanga la ni ka tenetigiw kɔni bɔ yen Baɲumankɛ jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ONG Caminado Fronteiras u ko san 2021 jatew kɔnɔna mulu bɛ kurun ta ka ji tigɛ o ma banani buɲɔngo olu de kɔni tora ji sanfɛla la ONG y'a jira k'a fɔ a cayara siɲɛ 2 buɲɔngo ka tɛmɛ san 2020 ta kan sabula san 2020 maa 200,270 olu de kɔni tora ji kɔni sanfɛ wa ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni b'u ɲɛsin Espagne dugukolo de ma a bɛ n'a fɔ don o don maa 12 olu de kɔni bɛ to ji la ko kabini san 2015 waati i b'a ye k'a fɔ ni masima ye kɔni ma kɛ ji sanfɛ fiyewu ka tɛmɛ san 2020 ta kɔni kan o jatew kɔnɔna na mun ye musolakaw ye o maa 628 olu fana tora la denmisɛnnilaka maa 205 olu fana tora la san 2021 maa mulu kuma la k'a laɲini ji sanfɛ ka don Espagne dugukolo kan maa mulu bɛ yen n'olu fana sera ka don Espagne dugukolo kan ka bɛn ni san 2021 o bɛ taa se fo maa 37 ani a kunkanfɛn ma o kɔrɔ b'a jira hali bi ko Espagne de kɔni ye donda ye farafinw fɛ farafin mulu bɛ n'u bɛ fɛ ka don Europe jamana kɔnɔna na Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni wɔrɔli kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan ka d'an ma an ka se ka laseli kɛ an bɛ jɛ ka dugawu kɛ jamana in ye sanga ani waati ala ka an bɔ nin dingɛ kɔnɔna na aw kan bɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna